ala mi yanda ka saya dan ka ɲɛnɛmaya dan nin to ta ye dɛ o ko an bi sa an bi kunu bɛɛ bɛ jɔ kɛnɛ kelen kan alqiyama dɔ don allahu akbar allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi ko ale ala de ala ye bato fɛn tɛ masa min kɔ dɛ ale de la ilaha illallah masa min kelen ni bato ka kan ale ala kalilabaw sɛbɛn kɔrɔ dalajɛ alqiyama kɛnɛ kan yɔrɔ kelen la rayba fihi siga t'o ko in na ni maa min ye fɛn wɛrɛ fɔ saka kununko la min tɛ nin ye o y'i ta ye ala ta de fɔlen filɛ dɛ wa limaniyajɔnw bɛ da nin na foyi tɛ limaniyajɔnw bali k'u tɛ da nin na sabu o ye ala ka bɛnsema dɔ de ye ka da nin kuma ninnu na k'a fɔ saka kunun bɛ yen ala ka bɛnsema don k'a k'i ye n baden n'ala ye maa min jɛ a la o tigi b'a si kɛ kunfɛ kuma fɔ la dalilu foyi t'a bolo dalilu foyi t'a bolo a m'a yɛrɛ dan a ma bɔ a yɛrɛ dan kuma kalama wa saya bɛna misikinɛ ca ten saya bɛna ta ten yewu k'a bɔ ɲɛnamaya kɔnɔ a ko fɛn fɛn nkalon a bɛ t'o de sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ a kuma caman ye mun ye sisan nafa t'a la komi n'ala ye maa min kanda dɔrɔn e hakili sigilen don dusukun kelen ɲɛsinfan kelen ala kelen i b'a sɔrɔ e ka cɛ dɔrɔn ɲini fɛn i ka biti fɛn kelen dɔrɔn de do i b'i ka ɲɛnamaya mumɛ kɛ o de kɔnɔ n'o ye ala ɲinini ani dayɔrɔ ɲinini ka da kan e dara la kaba ko saya maa kɛ ko fɛn bɛ yen kununi bɛ yen sara bɛ yen nin tigilama b'a ka ɲɛnamaya kɛ sira kelen kan a balolen a sabatilen a limaniyalen a dusukun basigilen nka maa min ma da nin na a bɛ forodo de i b'a la kali ko fatɔ donna tan dɛ a bɔra tan dɛ silamɛ yɛrɛ bɛ maloya ka fɛn min fɔ i b'a sɔrɔ o b'o de fɔ aw yɛrɛ bɛ nin ala ko in na ne ko aw ye ala ye fɔlɔ aw delila ka y'aw ɲɛ la u bɛ nin fɔ u tɛ maloya fɔli la quoi i m'a ye donc a b'a si kɛ nin cogo la tan nin fatɔ kan fɔ nin mana kan fɔ parce que n'i ma limaniya sɔrɔ dɔrɔn i fatɔlama de bɛ balo wa jigi t'u la wa bɛɛ nin bɛɛ la saya b'a la k'u bɛlɛn u yɛrɛw sigin bɛ k'a kɔnɔ misikinɛya la dɛsɛ dan u sigin bɛ ka saya kɔnɔ saya mana a bɛ nin kuma caman bɛɛ la a tɛ se k'a fɔ mɛlɛkɛ ma ko ta ala min bɛ saya kɛ ne yɛrɛ dan tɛ o ala in na parce que maa ye wa i tɛ se ka ne nin ta u tɛ se ka nin fɔ mɛlɛkɛ ye o tuma limaniyajɔn ala ye min bɛɛ i sen ma i ka ala bato kɛ i k'i tulo bɔ ninnu ka nin kuma caman in na surtout an bɛ diɲɛ laban waati min na i b'a talon tan kɔnɔ suta tan ninnu i b'a bɛɛ mɛn fɛn fɛn tun b'an ma dogo la kunun an y'a bɛɛ ye bi k'a bɛɛ mɛn bi ala ka yafa ma ka hinɛ an na koyi kira ye nin fɔ dɛ min alamati saa diɲɛ laban tamasere belebelew dɔ de ye nin n'ale sera kuma na caya n'ale sera kibaruya bɛ kilomɛtiri bayiri ka boli ɲɛ tugun n'a yɛrɛ kira ye nin bɛɛ fɔ wallahi kira ye nin fɔ koyi ko bunahadamaden dɔ b'i ɲɛ tugun ka nkalon tigɛ k'a ka nkalon bɛ sin ka diɲɛ mumɛ minɛ ten diɲɛ kun fo diɲɛ kun dɔ mais kira bɛ nin fɔ sahabaw ye don min na o kabakoyara o kira o bɛ kɛ cogo di mɔgɔ k'i to madina ye ka nkalon tigɛ o kuma ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo Chine yan fɛ cɛ jaw bɛ na kɛ an t'a tile la bi a ye nin ye dɛ a nkalon yɛrɛ bɛ tigɛ jamana min kan o jamana denw t'a mɛn dɛ mɔgɔ wɛrɛ b'i to kɔfɛ de kilomɛtiri bayiri k'a la k'olu wele ko cɛ ko mun b'aw fɛ yen ko mun kɛra an ɲɛ bɛ nin de la aw ka réseau kan dɛ a tigɛra e min yɛrɛ fɛ a nkalon tigɛra yɔrɔ min na e m'a mɛn fɔlɔ diɲɛ maaw bɛ wele kilomɛtiri bayiri k'a la k'a f'i ye donc ko ye nin de ye diinɛ lagosikanw cayara mais diinɛ ye fɛn sabatilen ye a b'a nɔ na jiginna yɛlɛ bɛ gɔ ma n'o tɛ kuluba b'a nɔ la diinɛ ko in y'o de ye ni min bɛ don ni min tɛ don diinɛ bɛ yen an b'an ta k'a la an bɛ taa surtout silamɛya diinɛ ala de ye garanti ta k'ale b'a kɔlɔsi ni ala ka layidu tun tɛ ani ala ka garanti mais ɲankuma silamɛya tɔ tɛ o kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ diinɛ ko la a bɛɛ bɛ silamɛya in de nɔfɛ hali u bɛ boliboli min na sa ko wahdatul adiyan ko diinɛw ka kɛ kelen ye yahudiya nasaraya silamɛya budiya c'est-à-dire fɛn fɛn bɛ yen ni bato ko don an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que an bɛɛ bɛ labanko ɲuman de kɔ ɛlɛ an tagasiraw de fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn silamɛya de kɛlɛtɔ don parce que n'i ko nkalon kana ko ni tiɲɛ ka fara ɲɔgɔn kan o da ka go jɔn na o da ka go tiɲɛ de la tiɲɛ de bɛna tunu silamɛya ni foyi tɛ fara ɲɔgɔn kan et puis diinɛ yɛrɛ fana k'a fɔ nin ye taabolo ye nin ye diinɛ dɔ ye nin fana ye diinɛ dɔ ye o yɛrɛ tɛ yen inna diina inda Allahi al-Islam diinɛ kelen bɛ silamɛya de don Musa tun ye silamɛ de ye Isa tun ye silamɛ de ye an bɛnba nabilayi yani Eshakol Nuh alayhi salam silamɛ de tun don taa suratu Yunus kɔnɔ i bɛ nin bɛɛ sɔrɔ yen wa umirtu an akuna minal muslimin
nuhu kuma kan fileni Musa ko aka mo wa ala fatawakkalu in kuntum muslimin Isa ka mo ko amanna billahi wa shahada bi anna muslimun nunu be islam ya de wele wele la umu yele wele ko chrétien Musa maka ma wele ko yahudiya wa ala allah fatawakkalu in kuntum muslimin jina mun islam ro ko chori ko angara chrétien de wa la wa anna minna al muslimun balqis tumanamna sulaimana bil letri ci katama sulaimana e monde fa kono innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim an la ta'alu alayya wa atuni nafsi wa aslamtu ama fotana sortu ma fongera nasarai ma fongera kri wa aslamtu ma Sulaiman fana ko wa utina al-ilma min qabli wa kunna muslimin Sulaiman ka dine islamiyya de tunu ala madine flajiu parce que nyiko kaba wala keleni islamiyya radi o bena Isa tlema sa yo don islamedi o bena Musa tlema yo don islamedi Ibrahim fana alayhi salatu wassalam afana islamiyya keleni jiraw ala yako suratul hajj lamana millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin islamiyya toyre mbe ammanto labon na ko Ibrahim di ada ana alayhi qala subhanahu wa ta'ala yani rabbi ij'alni waj'alna muslimayn laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana brema ko islamedi ko ni de donc bo mbulboli mina islamia de détruire todo ka c'est-à-dire ka tunu don finalement abena fiye ka do e kungolo kono pata kumboy ki re islamia sa sirjita janaba ko me non doni ndola doron islamia de kele todo don no minela ko jaw be kele on te islamia no sigle to ga re islamia do re ma fo saka be kele islamia do du sarala déjà o lu fo naam islamia do sarala ya wari dun ya kun yo kanfo on ka be kele dine ma bo dine la ala ka ya fama kan kanda ko so na le mami kanda di kanda be